N'o tɛ, ne ye dalilu min di turabu la, ne de y'a fɔ o ye, lajɛli tɛ. Ni juru b'i la, ni juru b'i la, ah, karamɔgɔkɛ, ne y'a di, a b'a kɛ. Mais juru dɔrɔn tɛ, hali ni garisɛgɛ jɔlen don ka, i y'a faamu wa, fɛn ti ka sɔrɔ, turabuden 2 ta dɔrɔn, i ka woro cɛ ci. I y'a faamu wa? Ni dɔ bɛ haju la, bilenman wa jɛman, heyi, ne ko woro de, woro cɛ ci dɔrɔn, i ka adama ci a kɔnɔ. I y'a ci ni bigi ye o, i y'a ci ni fɛn min ye o, adama ci a kɔnɔ, i ka mori zumana ci a kɔnɔ, i k'a woro ɲimi. N'i y'a ɲaga da tile la, a tɛ ja, i bɛ wari sɔrɔ. Ayi, ninnu ye welekubaliw de ye. Ni ne an ye ninnu kɔrɔbɔ gerebuya de la. Gerebu ka dalilu min bɛ jaabi gerebuya la, o man ca koyi. An bɛ batakuru, batakuru maza, batakuru mana arada takutubu kɛza, takutubu kɛza, a b'i kunkolo fa la ka na tewu. I yɛrɛ bɛna a ka so kuma, i fɛ ko n'i nana ko kalo kelen kɔni k'i bɛ i karamɔgɔ ɲɔgɔn dɛ, i t'a kalama. I bɛ taa daminɛ ka tɛ ka wala da k'o jɔsi ka sira kɔ, ko sira de dugawu minɛ ka bɔ, i b'o jɔsi. I bɛ taa warijɛ nɛgɛ wala san, i b'o jɔsi. Foyi ta tɛ bɔ, sisi tɛ bɔ, a b'a fɔ k'i sirilen don. I bɛ tila ka wuli k'i jɔ ko jɔn k'a ɲɛɲini? E ma kɔn k'a ɲɛɲini o, i kun ka kabini mana bɔ kalanyɔrɔ la, i b'a ɲɛɲini de. Ɲɛɲini tɛ kalanyɔrɔ ye. Kalan ye ko fila ye. Ne ka kalandenw, a b'a ja, ne ye ka dalilu min d'a ma, n kalen n'ale kuranɛ na. Ne karamɔgɔw bɛ ne lajɛ vidéo kan, u bɛ ne lajɛ. N'a y'a sɔrɔ an ka kalanyɔrɔ la ko dalilu bɛ d'i ma, ta sɛbɛn ye kulo ye. Ayi, ne ye ka dalilu min d'a ma, ta n ka kalanden ma, ta a ti d'i ma. N'i taara, n'i kɛra fɛn, i bɛ na, u bɛ dalilu d'i ma, a b'u bolo yen. Hali kuranɛ da la a tɛ di. Hali kuranɛ da la a tɛ di, fayida ti d'a ma. Mais ne ye ka dalilu cɛ k'a nɛ a la fu la. A bilahi ta la, n m'a fɔ n karamɔgɔ ma dalilu di ne ma dɛ, u y'a di, n t'u tɔgɔ ma juguya. Mais ne ye k'a d'aw ma cogo min na, k'a sɔrɔ aw ma tila kalan na, foyi foyi ma di, foyi ma di ne ma. Wa o tɛ olu ka wajibi ye dɛ. Ne taara ko n bɛ taa kuranɛ de kalan, kabini ne bɛ yen, ne y'a fɔ n kelen na Ala la, ne y'a fɔ u ye, ne mana dalilu ɲini a fɛ dɛ. Walahi bilahi, ne bɛ taa kalan na don min na, ne bɛ taa dalilu ɲini. Ne ko n bɛ taa kalan de kɛ, wa ne taara kalan de kɛ, o ye ne kalan kalan na, wa ne b'o barika la sisan, nka n b'o fɔ k'o barika da. Ɔ, o kɔfɛ sa, dalilu ko kumaw de nana tɛmɛ an cɛ. N'o tɛ, ne ma taa dalilu ko kan. Hali bi, dɔnnibaa du dɔn, a ye ne wele, dɔnnibaa du, dɔnnibaa den don. A ko bilahi, kuranɛ bɛɛ b'ale kunkolo la, mais olu ma kuranɛ secret kalan. Ne ko cɛ, e yɛrɛ ye tiɲɛ fɔlaw dɔ ye. N'o tɛ, ne ye mɔgɔ dɔ ye, ne bɛ e dɔn cogo min na, aw ka du dɔn cogo min na, e ka ne wele k'i mako bɛ n na. Aa, karamɔgɔkɛ, ne ko, a ko non, e ye secret de dɔn, anw ye kuranɛ durusi dɔrɔn, n'o tɛ anw ma secret dɔn. Nin de ye fiɲɛ ye maa caman sɔrɔ. Ee, ninnu ka du ye dɔnnibaa du ye la, o ni secret tɛ kelen ye dɛ. Secret tɛ kelen. Ha, o ni secret tɛ kelen ye dɛ. Secret ye secret de. Hɔn, gindo gindo ye fitinin de ye. Ala b'a fili mɔgɔw kan. N'a y'a fili min kan, i kɛra kafiri ye, i kɛra silamɛ ye o, i b'i ja i sigi, i b'i ja i sigiyɔrɔ la. O ye gindo de ye, i y'a faamu wa? O tuma na, a b'a hakili to nin na. Ne bɛ ninnu minnu fɔ, a ye ninnu mara dɛ. Aa, a bɛ tila ka yaala. Ne yaalala, n y'a fɔ a ye, ka taa mɔriya kɛ, ka wari di moriw ma ko a ye mɔriya kɛ, n ka kɛ nafolotigi ye. Hakili bɛ wariba bɔlen min na, o kɛra 2,018 000 ye. Foyi ma kɛ. Ka ba 7 fa, ka saga kelen k'a ye, a bɛɛ foto filɛ n ka telefɔni kɔnɔ. Foyi ma kɛ. Ko ne bɛ kɛ nafolotigi ye, ko tile 40 mana dafa, ka tamasiyɛnw ni tamasiyɛnw fɔ. Han, an selen kalo kelen ma, ne yɛrɛ kɔni ko y'a ye kɔni, n'o kɛra ni mobili san, o dama tɛ dɛ. Ça fait min nin du in san fo étage dɔw filɛ nin ye, n sira yen fɛ yen. Ne kun sera o dɔw ma, ne fo ne kun bɛ miiri olu jɔcogo la yanni dugawu ka minɛ. Ja tiɲɛ tɛ, ja tiɲɛ tɛ. Ee, karamɔgɔkɛ, ne t'a nɛgɛ dɛ. Walahi bilahi, garisɛgɛ baara ye tiɲɛ. Mais minnu b'aw nɛgɛ ko a ye na, n b'a kɛ nafolotigi ye yanni nin don in cɛ la, nafolo t'o fɛ yen. Ayi, nafolo t'o fɛ. Ni nafolo y'o fɛ yen k'a bɛ se k'i kɛ nafolotigi ye yanni nin don in cɛ, n kalenna alikuranɛ na, a t'i ta minɛ, a b'i a yɛrɛ k'a ye fɔlɔ. N m'a fɔ maa tɛ se ka maa kɛ nafolotigi ye dɛ, n ka kuma t'o nɔfɛ. Walahi bilahi, dalilu bɛ ne bolo. Bilahi, n'i y'a kɛ, i bɛ tɛmɛ i fadenw kan. Kana siga dɛ. Ne Ayatulayi de filɛ, i bɛ tɛmɛ i fadenw kan. I ni cɛ o cɛ bɛ jɛ, walahi, i bɛ dɔnɔ k'o ma, i tɛ dɔnɔ k'a fɛ. Mais date t'a la, i b'a kɛ de k'i jigi da Ala kan. A bɛ se ka échec parce que i tɛ Ala ye, i tɛ kira ye, i tɛ nabi ɲuman ye. A bɛ se ka échec. Sinon ne de bɛ dalilu d'i ma, taa kɛ, i bɛ tɛmɛ i fadenw kan. Ah, ne terikɛ sigilen filɛ nin ye. Ne mɔriya gindo caman bɛ yen nɔ, karamɔgɔkɛ, an b'a caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ni cɛ o cɛ ye filan ye, ko ne ni ye jɛra, ka n'i yɛrɛ nɛgɛ dɛ. N bɛ wari min dun, n'i y'a dun, i bɛ taa kaso la. Wa walahi bilahi, ne tɛ politiki la. Walahi bilahi, wɔkulɔni tɛ ne bolo. Walahi, boli tɛ ne bolo. Jo fasi tɛ ne bolo. Jinɛ tɛ ne bolo. Hali kolojan ninnu ça fait n tɛmɛna, n m'a fɔ dalilu tɛ n bolo dɛ. Kolojan dalilu bɛ ne bolo. A kɛ dɔgɔkun kelen, i bɛ wari sɔrɔ kolo, bilahi. Mais ne tɛmɛna nin de niveau kan. Sigi. Ah, ne de tɛmɛna nin kan. Ne kilisi Yiri, kuranɛ aya, a banna, a banna koyi. Kilisi, yiri, kuranɛ aya, walahi, ne de b'a f'u ye k'i ka taa kɛ, a bɛ kɛ. Alam nasaraha min filɛ nin ye, ne bɛ k'a fɔ ni mɔgɔw bɛ k'a internet kan. Karamɔgɔkɛ, n'i sɔmina alam nasaraha la, i ti tɔɔrɔ o. Cɛ, cɛ den ti lafiya ɲini. Wallahi. Nka diɲɛ don o don ka malo fadenw cɛra, alam nasaraha bɛ maa kisi o ma. Siga t'a la. Awɔ, alam nasaraha de bɛ maa kisi o ma. Ala yɛrɛ de ko ala ala kira ma sallallahu alaihi wasallam ko alam nasiraha laka sadiraka. Fɛn waritigi bɛ fɛn min ɲini, o de ye alam nasaraha ye. Dɔnnibaa bɛ fɛn min ɲini, faama bɛ fɛn min ɲini, hakilisigi. Ala de ye hakilisigi di ala kira ma sallallahu alaihi wa sallam. Salim.